Magare Gaiba Kuma Modu, Natomaliata, Nevoga Joy Doliva, Dose Califa. Lietro, Yagan, Nemago, Alibana, Murure. Duzuba Alifa, Conisare, Mogubala. I need to be Aliva when I am I don't need I did here. I'm a woman, you have sugar. Ato Amadou Amadou Shagwa Kana hina la de Malfa ka puro ta he jo foro puro ta poma se Kana hina la de aki muguchi Ale ne so fo ka di yoroma asin kele min dogo kefle de tasi fa kele ki ka plan ko ni kono kramo ko dozule de ka fa no ne do aka koronu ga na be ka jana e be ka bunai sukele Amadu iye so ko fo ka di ko no to ni ma o te bitali o te adile yoroma yorota te enzam Bone Ngoli vale vale moto jamana ndo nyona yane dozo ngari vale lo nyona je vale ngo ningila ni ngo manyanga pana teja anganda yoroma de baro korle lobi otise kamone bono notu ale mini muri ke jabi mufiye ashisi le yoroma Amadou Edou Mero mena choroma be mufiye afota manja ala fota mena ta chie manja Amadou Amadou wai miti jale khuyala itega wakere mo la parega batama ke mabla ko na parega apole alba maru ni bi da apole alba sile ni so Suno ka medu do kono mota kono etumemi nya soro gi sale do sokoro bar ima pa anya choro mo mine yine na bula dai na che e ma kangere befo ani tanya ku krembe ka soro wala tu yanti gi e mola andere mo la kono ma do gi wala gele kra wolo ya muro de Iye choro ni choro ba ka boka bolo da do fa ko wa bolo de umbe bolo ko da jigi ye tuna bolo jigi ya banedu Amaru wala iye alba bolo sile na ya choro wala da na ka para ka alba sile no je ka sumale wanya bo alba e yoro me no kana sira sayanya sira koronye bolo alba kana sira sayanya sira bana juye bana para be mo ke ju sa ko ye Eke alifasi ile no je kala je dozo so bolo kamu ni kere bola je bolo to mare fa meni ma tu ma che bolo dozo tu ye kele ngele ye amuru de chipo no so go bambe Amadu Chamaru Maina Amadu bade unaru Ani terula alifa deuna alifa balamaula Amadu donuna watoni jole manakela balama jole manakela teri jole manakela ayaya ne kununa ka balama ke uli to je enza bulure jawoy jawoy telasi telasi kemefla kwa Amadu dansa do ngablo barako abatu wera ye bana
nin tɛ amadu ko in ye fɔlɔ nin bɛɛ bɛ amadu ko in ɲuguya ani bɛ ɲɔngiri ka kuma bɔra ko fɛn tɛ bɔra sɛden sɔgɔ la ye yatimɛ tɛ fɔlɔ tɔ tɛ amadu bɛ ɲininka wɔlɔwɔlɛ ni y'a kɛ yatimɛ ye k'i ka bonya da ye kuru kelen na ne kɛlen e tɔɔrɔ yatimɛ tɔɔrɔ b'a ne tɛ alamandi amadu ni y'a kɛ fɔlɔtɔ ye da ye kuru kelen a ɲɛfɔ ne ka ne tɔɔrɔ fɔlɔtɔ tɔɔrɔ b'a ni alamandi kana sira a fɔ ne tɛ fɔlɔtɔ ye ne tɛ a fɔ ayi amadu wari ne kila dɔrɔn no jɔn tuma na bi bi koyi amadu namoro eyango fulangeni ngeni su chara fatale ni gakotila amadu ni ko bilangi ya mo enda mole wane jara jari marga jamuna ulla te suruma ta jajo madari gagwa endala namatora nani jeri garu bolo suruma wallahi nebi dalan siwele wagoro baro magwene lade Hey, Amadu, Nagladu, Gabo, I know Yasramadu, Gadomi, Madao, Dono, Bidagalani, Casimala Gueda, Ulaga, Surmakuri. Amadu, you come at you, they give it money. Amadu Kete, Amadu meaning Gane, I feel like if I need Amadu, Nagladu, Badego. Boyene ends up because the Kadi Badego come Mobi. Bamana Kule, Uluda, Mamada, Abando Mada. What ends up a boni, Gakunonda? Amadu, ends up to go to Kara. Gonivoto Kara, Gonivato Nye, Jakara. What ends up what is Sabu? Amanazakatola, Sabu, Kanamazakatola, Sabu. Gimana belakang tu kita dulu kapal kurbasaran ini ezali, jangan kau saya cek. Tematnya baru ini lo kerangkati lah jazale. Amadu itu mozo wala, tozo kau kumpulan ke semua kau enemi sozo, kau semua kau teman ini kau tunggu. Amadu cuma yang kalau ini nolak. Wala ko nyere ngari mali ko mene nganyere mane tu shafa nori baba no manga amadu to fo jaza ale de muso furu ka di amadu gwarema kono nyen nani abu du kono dorome kemena kramo wenza kita fikir menani kali de muso furu ka di amadu gwarema ko gabli ka baraka ni hasi sugu fagurba tungari munya fagurba jane heza ne ta do ku ne goto anyanyo ka toni ngoni fo ka ngoni nyekele ngula da kala manati ka fo kurba singile tere dore ka dama dama fai ako ka me ngoni bala na aya labla do zo temulo bi oye fa kurba do ngojane sey kele ni na doni amadu namulo ne makobila Amadu bisina fa mana todo me ni masuga boy na nyana magambo Amadu namoro mana fara soma me ma pinga terjare soma ya do der dai de ke wale du ga to te mo do ya okorobi ni me se ga to ni na yibolo bi de to do ni ni ma ko ge ka so ni to wa je to kaniba to no Amadu nangi wala ima bani ngame Amadu wala ila sunya gote sunya parale alala Amadu kiya janya parale alala ila punya parale mawala ala ila toya parale alala Amadu ngate gedi tige ira wolo yeni pamaswale parale musomni jabi de jasini Amadu ni kulela ni mamo ye bire ko janza wala barika jamo bi bulu doni mo tini mo da madare ga geleni kamane awa wala ga benugo una marba ko nyanne mane tura anisa ajigu ko barika nama kere ba o ye soroma jeri garo ye soroma mari wala jibo mari wala na mari wala gala skeme
ture jalo jimo wale ke ture jalo babu kasumandra mori wale jamori jalo jalo jeri flaude wale ka jalo Taiba mari hawa pasaja za kuha biga barakono amari wale dozi wale sarama ada berlaji mama wale olatna magale la barenga sare murdo wale ke sare sama jabe la di jabe oyenzo sogena kerege la jejena gabla suno la harajurute demadeni mado nyale karanga de la kabarega tura ale kone kono mafia kana ko ko mangari aya bobula kono taje tura kaboso kono serega tura fla kasalati da kani bagoro gele karanga de demadeni bulu o klalo bella gade danyo oyi to na mo jo tunne duda dulo nala amaru neto de alifado ngaya alifasi gele bana bolo wula daiwa orona na ninyo alifasi gele noje kamira de mesere amma jenaro bade orona eze ya do goje baunga amadu boso tibolo dendi bolo dogolo tibolo na bolo tebe bare madila doni tila pa doni tila sebe ma doni tila etiele gi salungel edunye sambi swali durubo afima ke bo fusa fuyi amadu Amadu, ejole noje kana ketena kolonye. Amadu je yoro fora adama ki waro duma yani ke ji de kolonna awolo masa uye je torode. Ngoro kete demule. Amadu kuma min kadi afoi ka ke ensan ko. Ko ne na ka to enza hala. Kana bula sura ko ne bolo ka to enza ka obeche ga kambali ka goro ro do ka to enza ka chi tida. Babe bido maja nyanu babe bido na matale ni mabanga manye kasia basiki ba wala kasia kasibari wala abari tra wala abesi kakulongo to de wala ga e kulongo sen jara jene pamba wala ga e sen sinanyo katina ni fagoro wala e kabotnani ka amuri monzo wala kama mata mama wala chaka tamere kama mata me wala ka bar simo la wala simo kapar joni simo wala ke kaba buena ubi korofe na bolo tu fe ga cheba koro ka pare uno cheni nige wule ka amanwa muno eza sira mo ya nye bibana Pura klero to kuro ni ngane ma nyuma sara to na chuma nye bolo andele ram no madu nyuma sara kele chuma nye na sara ne ma mona kuru bli muno bale pimo ya manye wane sara ne sara ne ke nye angesra waje mo ne dele borondo ka to be amadu ale pasa e bana ne to di bla kwanga Sebe na ge todo ye sebe de la sobere bana ali fienda bana ge sobere ye enda ta wala pasa de ye fio Amadu edunye de besaniye fendi sira fendi bololaw ne pale chawba yi wala nyene wula dayna ali ka ti yala kana ne magara ne gelenye ali sisa so dale do wula dawna ka awna me to klobe micro mangana mari itu ko wole mi Amadu kurusete ne jula mene de gele na Amadu tendini mo de mangale alifa dale no so goroka awna me wa alifa dale no so gora sale ka to baloro de e ala Amasa ni juru fogo e sugo ne dale no goro hela wallahi Amadu idi jenyo wala mulu dozo wala kuya zo mo yelo mulu Amadu jalla wala simo salama imamuri ngani beri baraku bebera love bela ne jabala kanyinale dozo ye kanyinale kama bara dozo na felu mala muza dozo lalaja imatu ngame wala tanyo duma mevie Amadu iti moso wele Amadu Mogele de tu jabala afila joba yebala
moya ye bara ya mulu de e k'i denmisɛnnin dɔw wuli cɛkɔrɔba tɔgɔ don o ɲɔgɔn tɛ donsokɔrɔw bi kɛnɛ kan yan moya ye bara ye dugu ti jani namaratɔ ta yɔrɔ fana dugu ti jani jatɔ ta yɔrɔ dugu ti jani funkalontigila ta yɔrɔ dugu ti ja tiɲɛfɔla fana kɔ dugu ti ja nafolotigi fana kɔ dugu ti ja fanda fana kɔ ni bɛɛ bɛ dugu jan bolo mɔgɔ kelen tɛ dugu jɛ amadu tɔ la musokɔrɔ tɔ la kɔɲɔkura ye donsolankoloni ka ko kɔni fɔ tunu dɛ ko tɛ bala cɛrɔ bɛnnen nɔ n'i ye donso ye nka n'u ma fɔ kɔni fɔ tunen don u n'a fɔ ko sasi datugulen ani ni sasi ko minɛ k'a kari k'a bɔ a la donsokolo mana don ani fɛn tɛ bɔ i ma dɔrɔn mɛ diɲɛ ye waati ye koyi wa diɲɛ ye waati kurunin ye k'i tɔgɔ fɔ kɛnɛ kan k'i tɔgɔ bila kɛnɛ kan wa ne ma taa n'a ye malo Bamakɔ i ma fɛn kɛ fɛnkɛla tɔgɔ tɛ bɔ an kɔnɔ bi ma mina ŋɔni b'o na koyi ɲininkali kɛ Bamakɔ kɛlɛ tɛ kɛ n ka ŋɔni ju la fiyewu min mana kɛ nɔmɔ bɛɛ ma i bɛ sigi ka ɲɛfɔ ko ɲuman kɛ n'i dusukolo m'o kun wa t'i da min fɛ min fana tɛ ban n'i y'a min dɛ a min k'i sigi Amadu cɛ tɛ wɛrɛ wolomuso ye diɲɛ dɔrɔn Madu i ma dɔrɔn nka sɔnsan tɛ jɔ la a bolokolonɔri Amadu muso jugu cɛ mangala bolo sɔntigi tɛna ye kulo jukɔrɔ kumani ye i ma dɔrɔn nka ye Yusu banabagatɔ dun sɛgɛnna fiyɛra tɛ kaburu jɔ ye e ma dɔn banabagatɔ man kan ka da Ala la Amadu i bɛ min kɛ so de kungo cɛ i t'a ɲɛfɔ an ye e n sa bilasira n ka tigɛrɔ ou bien n ka da i la Amadu